Bi ye sibiri ye, marisi kalo tile fɔlɔ san 2025. Foli bɛ aw ye, an minnu bɛ k'a lajɛ aw sigiyɔrɔ la, aw bɛɛ lajɛlen folilen don ka da aw ka wagatiw cogoya kan. Aw y'aw bisimila dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, kununko février kalo tile 28, wulada nɛgɛ wagati olu kɔni na, a kunnafoniya dira an ka jamana ka Haut Conseil islamique kɔni fɛ, minnu ka baara kɔni bɛnnen don kaliko o jateminɛli ma. U ye a yira k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko kalo yera Ɲɔnɔ marabolo o kɔnɔna la, Ɲɔnɔ misiriba yɛrɛ alimami ani a ka seerew fɛ. O sababuya la sa, bi sibiri o bɛ kɛ sunkalo kalo tile fɔlɔ ye min bɛ to sen na. O la, fɛn min ye seli, o na kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 30 nata ye. Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di an ma. An donna marisi kalo kɔnɔna la, bi ye o tile fɔlɔ ye. Tile dama damani tuguni, ni o ye marisi kalo tile 5 nata ye, o bɛna kɛ kerecɛn diinɛ tigilama olu ka sunkalo daminɛ ye, sunkalo min bɛna bɛn tile 40 ma, ni a bɛ to sen na fɔ avril kalo tile 20. An b'a fɔ Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala k'an ka jamana basigi. Kununko février kalo tile 28 san 2025, an ka jamana minisiri ɲɛmaa, général de division Abdoulaye Maïga, ale ye sennabɔli kɛ kununko ka taa terrain kɔni sanfɛ, a n'a ka jɛkulu min yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ, walasa ka se ka taa lajɛ maaw mago bɛ jɔ fɛn minnu na, fɛn min sunkalo o kɔnɔna la, silamɛw ka sunkalo fo ka taa se kerecɛn diinɛ tigilamɔgɔw ka sunkalo hukumu kɔnɔna la, ka taa lajɛ n'a sɔrɔ la olu fɛnw bɛ labɔli kɛ. Kuma min na a ka sennabɔli kɔnɔna la, a kɔni nimisi wasa sɔrɔ kosɛbɛ, ka d'a kan a y'a ye k'a fɔ stock minnu bɛ yen nɔ, olu kɔni bɛ se ka sunkalo fila bɛɛ lajɛlen kɔni timɛ ko ɲuman kɛ. Ka sanga ni an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔw ye, minnu sigi sen kan kabini février kalo tile 18 ka taa bila février kalo tile 27 la, a fɔra wulikajɔ min yɛrɛ kɔni ma ko furajugu kɛlɛ, o kɔni kɛra ka kɛ sababu ye n'u ye tigɛ kɔni kɛ furajugu kɔni tɔni 35 yɛrɛ kɔni ka an ka jamana marabolo kɔnɔna la. Wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra unité opérationnelle de l'Office central des stupéfiants o yɛrɛ kɔni fɛ. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ fait divers kɔnɔna la. Février kalo tile 17 tɛmɛnin, ni waleya in kɔni kɛra Bamakɔ commune naaninan kɔnɔna la. Ka sanga ni ɲɛfɔliw ye, a yirala k'a fɔ muso dɔ min ni ale taara a denmuso yɛrɛ kɔni bilasira fɛn min ye jiginniyɔrɔ la, dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ o kɔnɔna la, min na a denmuso jiginna ka bɛn ni 16 heures wagati olu kɔni ye. Tuma min na denmuso jiginna, bamuso kɔni ye denmuso ka finiw kɔni ta ko a bɛ taga olu ko. Finiw koli o temps kɔnɔna la, o y'a sɔrɔ denmuso yɛrɛ kɔni dalen don, dimi bɛ a kan hali bi. O wagati de la sa, ko y'a sɔrɔ musokɔrɔba dɔ min si bɛ taa san 60 bɔɲɔgɔnko, o tun bɛ salle kɔnɔna la. O de filɛ ka profiter bamuso ka absence la, ani jiginbagatɔ yɛrɛ bɛ douleur bolo wagati min na sa, ka sin ka denyɛrɛnin kɔni ta ka taga ni a ye. Ka sanga ni ɲɛfɔliw ye, a yirala k'a fɔ den kun ye den cɛmannin yɛrɛ de kɔni ye. Wa fɛn min ye, ka sanga ni den sonyɛla in yɛrɛ tagatɔ la, a ma taa ni den dɔrɔn ye, a taara ni telefɔni dɔ fana ka telefɔni kɔni ye a fɛ. Ka sanga ni fɛn min ye wulikajɔ kunfɔlɔw ye, a yirala k'a fɔ ko kabini sɔgɔmada nɛgɛ wagati olu kɔni na, ni musokɔrɔba min ye den suɲɛ, a kɔni tun bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ o kɔnɔna o la. O de kɔni kama, fɛn min ye déclaration kɔni taara kɛ commune naaninan kɔni tribunal de grande instance o kɔnɔna la, nɛgɛ kaɲɛ 21 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 bɔɲɔgɔnkow ye, jigibagatɔ yɛrɛ kɔni ba fɛ, min na a ye détail olu di. Wulikajɔ kunfɔlɔw kɔni kɛra walasa ka se ka yelen da a ko kan. O kama, fɛn min ye Bamakɔ commune naaninan tribunal kɔni kɛlen don ka weleweledakan kɔni bila ka taa maa o maa k'e kɔni bɛ ɲɛ dɔ dɔn nin ko in na, k'i sera ka kɛ a action dɔ kɔni seereya ye, i ka wulikajɔ kɛ joona, i ka taa commissariat la, ni o ye commune Kati commissariat, i ka taa ɲɛfɔli kɛ yen nɔ, walima i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira o la. Nɛgɛjuru sira ni o ye 79 10 70 57 walima 66 79 54 08. Ni wagati laban na, denyɛrɛnin suɲɛ yɛrɛ kɔni lawaralen don kosɛbɛ an ka jamana faaba o kɔnɔna la. O kama, an ka lakana tigilamɔgɔw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka an ka dɔgɔtɔrɔsow ka se ka olu lakanda cogoya min na, ka nin waleya ɲɔgɔnna ninnu ka se ka dan sigi olu la. Ayiwa, ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. Aw folen don f'aw sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na. Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an ma. Ala ka a tɛmɛli fanga don an na.